Bi kunnafoni bakurubaw la Mali ka lasigiden min bɛ Burkina Fasokaw fɛ yen nɔ Amadu Sulale wele kɔni bilara ale ma kiiri yɛrɛ tigilamaw fɛ ka sababu kɛ ko CFA miliyari 1 miliyɔn 836 bɔɲɔgɔnko o tunna ni lasigiden so kofɔlen na. Semasi ale ye jɛkulu ye min sigilen don Imam Mamudu Diko a yɛrɛ ka hakilinaw bɛ se ka lafasa cogo min na bi sɔgɔmada in na olu ye wulikajɔ bila sen kan ka jeli sɛgɛsɛgɛ baara dɔ bila sen kan min bɛ ɲɛsin jabɛti bana yɛrɛ ma. Farafinna kibaruyaw la Libi jamana ka eko bɛnkan sɛbɛn o dɔma tɛgɛ nɔ bila Libi yɛrɛ faamaw ani maa minnu bɛ yen nɔ ka fɔ u bɛ kɛlɛ kɔni kɛ sara la ni an b'a fɔ o ma ko mercenaire. O bisimila aka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni bi sibiridoya ye donba kalo ni dɔw ko a ma mawuludu kalo o cilen 28 ye bi ye hijira ye san 1442. I n'a fɔ a bɛ tile damadɔ bɔ sisan an da bɛ kuma min na o de jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Amadu Tumani Ture ni ala ye ale yɛrɛ ka kalifa minɛ a la tarata tɛmɛnen Turki yɛrɛ jamana ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka duguba min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Istanbul. Amadu Tumani Ture kununko fitiri yɛrɛ walima an bɛ se k'a fɔ kununko sufɛ ka dugu jɛ bi sɔgɔmada in yɛrɛ la nɛgɛ kanɲɛ 6 waati Amadu Tumani Ture fure kɔni sɛnsɛnna ka don an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Bamako yɛrɛ pankolonjigiso min bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ tɔgɔ dalen nɔ Baba Modibo Keyita la Senukaw yɛrɛ fɛ yen nɔ i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ jaw la cogo min na Amadu Tumani Ture fure ye nin ye ale min bɔra Turki jamana yɛrɛ kan ka don an ka jamana kɔnɔ bi sɔgɔmada joona in yɛrɛ la nɛgɛ kanɲɛ 6 waati o kama bataki in kɔni bɔra Asimi Goyita yɔrɔ ale min ye cɛmancɛla fanga yɛrɛ ɲɛmɔgɔ danka ye ka kɛɲɛ ni yamaruya min yɛrɛ bɔra cɛmancɛla fanga yɛrɛ ɲɛmɔgɔba yɔrɔ ni o ye bandaw ye. Asimi Goyita ka ni bataki kofɔlen kɔnɔ halisa u ko b'a da malidenw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ tasibila o kɔni bɛna ɲɛsin Amadu Tumani Ture ma gafela gafe min ni o bɛna dayɛlɛ malidenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ntɛnɛn nata min bɛ bɛn novembre kalo yɛrɛ tile 16 ma san 2020 min ni an filɛ a kɔnɔ. O cogo kelen na suguya baaraw fana bilalen don sen kan ka bɛn ni tarata ye novembre kalo yɛrɛ tile 17 san 2020 min ni an filɛ a kɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 8 waati sɔrɔsilakaw yɛrɛ ka yɔrɔ la ni a bɛ f'a ma génie militaire. Asimi Goyita ale kɔni ka bataki kofɔlen kɔnɔ a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin Turki yɛrɛ masakɛ ma Recep Tayyip Erdogan ka taa se Turki yɛrɛ jamana kɔnɔden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ dugawu kɛ bada dali ala ka nɔgɔya an ka jamana masakɛ kɔrɔ ye Amadu Tumani Ture. Novembre kalo tile 14 ye don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ bunakun kan min bɛ ɲɛsin jabɛti bana yɛrɛ ma. Wulikajɔ bilara sen kan bi sɔgɔmada in na Semasi fɛ ni ale yɛrɛ ye jɛkulu ye min sigikun don Imam Mamudu Diko a yɛrɛ ka hakilinaw bɛ se ka lafasa cogo min na bi sɔgɔmada in na olu kɔni ye baara bila sen kan baara min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jeli sɛgɛsɛgɛ yɛrɛ ma jeli sɛgɛsɛgɛ min ni Semasi yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ olu u y'u jɔ ni a musaka ye nanzara yɛrɛ b'a fɔ min ma ko gratuit ka se ka kɛ fufalaki kɔni ye maaw bɛ se ka tugu jeli sɛgɛsɛgɛ cogo min na ni jabɛti bana yɛrɛ b'i la walima ni a t'i la o baara kɔni bilara sen kan sɔgɔmada in na o cogoya kelen na hakili jagabɔ kɛra min b'a to maa yɛrɛ bɛ se ka kisi cogo min na ka bɔ jabɛti bana yɛrɛ ma nin baara in kɔni kɛra kalabankurakaw fɛ yen nɔ wa jama yɛrɛ bɔra ka sɛbɛkɔrɔcɛya kosɛbɛ Aissata Mayiga ani a ka jatala Musa Jalo u ye seereya min sɔrɔ an ka jɛkulu lajɛ. Ka kɛɲɛ ni don kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ seleke 4 kɔnɔna la n'o ɲɛsinnen don jabɛti bana yɛrɛ ma Semasi maaw bi sɔgɔmada in na olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛli dɔw bila sen kan n'o sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ kɔni tun ye fufalaki ye walasa maaw yɛrɛ ka taga u joli lajɛ n'o y'a sɔrɔ jabɛti bana b'u la walima ni a t'u la. Semasi maaw ka nin waleya ɲuman in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka maaw ladɔnniya jabɛti bana yɛrɛ la wa ka tila ka dɛmɛ don maaw ma ala yɛrɛ bɛ na maa minnu garisigɛ don ni bana in na. Kun ye min ye bi ye don ye diɲɛ bɛɛ ye don min fɔ ko journée mondiale jabɛti bon o ye fɛn ye min ni mɔgɔw kan ka profiter o la ka dɔn mɔgɔ caman bɛ jamana kɔnɔ
i b'a sɔrɔ jabɛti b'u la u t'a dɔn. Bon nin dépistage kun ye ka joli ta k'a sɛgɛsɛgɛ n'a y'a sɔrɔ jabɛti t'u la o kuma u kan k'u yɛrɛ kɔlɔsi jabɛti kan'u minɛ cogo min dɔgɔtɔrɔ y'o ɲɛfɔ n'o yɛrɛ ye semasi dɔgɔtɔrɔ ye a bɛ semasi bureau kɔnɔ nka n'a bɛ min fana na k'a lajɛ u bɛ se ka dɛmɛ cogo jumɛn na pour que a kana complication kana k'a la ani u kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ k'u yɛrɛ kun kisi parce que adamadenya tɛ taa bɛsɛya kɔ kɛnɛya jɔyɔrɔba b'o la. Jabɛti dun ye bana ye ala k'an kisi k'an tanga n'a y'i minɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔ caman se i ka ɲɛnamaya ma donc anw bolo politiki ye fɛn min ye o de ye ka jamana jɔ ka jamanadenw dɛmɛ u ka kɛnɛya semasi bureau bi Bamakɔ district bɛɛ nin baara in bɛ ka kɛ an bɛ semasi bureau ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo initiative la kɛrɛnkɛrɛnna docteur Mayiga n'ale yɛrɛ ye semasi bureau exécutif ma ye commune 5 bureau mɔgɔ don a bɛ commission de réflexion na u ye nin baara min kɛ k'a fɔ ni a fana ɲininkali bɔra a kuma kan k'a fɔ n'a nana ye k'a fɔ jabɛti bɛ maa minnu na semasi labɛnnen don k'u dɛmɛ an seko damayira la an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na min b'a to bana in bɛ se ka nɔgɔya ou bien ka furakɛ ka sanga n'u ka ɲɛnamaya ye parce que an y'a faamu bana min don dɔgɔtɔrɔw ka fɔli la prédisposition b'o la n t'a dɔn u bɛ fɔ cogo min bamanankan na ani fana voilà o b'a la mais fɛn wɛrɛ fana b'a la o ye alimentation une hygiène de vie donc an bolo bi kunnafoni ni sensibilisation ani nin baara sugu a b'a jamanadenw hakili sigi k'a fɔ semasi ka laɲini ye min ye k'a yira diɲɛ na jamanadenw na k'a fɔ jamanajɔ ye ka jamanadenw dɛmɛ u ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min. Jabɛti ni ale kɔni ye sukaroko bana de ye joli kɔnɔna la tamasiyɛn caman kɔni bɛ yen mun bɛ a yira k'a fɔ ko nin banakisɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni donna farisogo kɔnɔna la. Bon tamasiyɛn minnu b'a yira maa la ko jabɛti b'i la a tamasiyɛnw ka ca d'abord sufɛla fɛ i bɛ wuli ka sugunɛ kɛ siɲɛ caman i b'a ye a tigilamɔgɔw bɛ dumuni kɛ u tɛ fa chaque fois dumuni nege b'u la a dɔw i b'a ye u bɛ pasa u bɛ poids perdu k'u to sen kan i b'a ye kuma bɛɛ u b'a fɔ n fari bɛ n dimi fatigue générale bɛ n na donc nin bɛɛ ye signe damadɔni ye mais n'a sera degré dɔ yɛrɛ ma i b'a sɔrɔ a tigi a bɛ joli bɔ u la donc caman bɛ yɛlɛ ni joliw ye karisa de ye nin kɛ n na mais i b'a sɔrɔ sukaro de cayalen don joli la jabɛti de b'a tigi la donc une fois que n'a sera a furakɛbagaw ma n'a dɔnna ko jabɛti don a ka ca ala fɛ ni plainte ni joli ma se degré dɔw ma a bɛ se ka furakɛ a tigi b'a yɛrɛ sɔrɔ inchallah bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye jabɛti dɔw prédisposelen don a la i n'a fɔ mɔgɔ min i ye sigilen don i tɛ baara kɛ a man ɲi mɔgɔ min i ka dumuni kɛta ka ca i n'a fɔ sukaromafɛnw tulumafɛnw e ye e b'o de dun donc c'est pas bon ani mɔgɔ minnu tɛ sport kɛ u tɛ taama u tɛ effort foyi kɛ donc c'est des gens qui sont prédisposés tous à faire le diabète donc c'est des signes même cigarette min ni fɛn ninnu nin bɛɛ bɛ mɔgɔ prédisposé diabète la donc c'est des conseils de don minnu kan ka di population ma bɛɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi nin fɛnw na donc a ka ca ala fɛ n'i yɛrɛ kɔlɔsi ninnu na diabète t'i sɔrɔ. Fɛn min ye semansi maa ɲɛmaa dɔ ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ka nin sɛgɛsɛgɛli falaki in bilali malidenw ka bolo kan ko kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa maa caman yɛrɛ bɛ se ka furakɛ cogoya min na an ka jamana kɔnɔna la. An ka laɲini ye mun ye c'est à dire maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen hali n'a bɛɛ ka bana ma se ka furakɛ au moins mɔgɔ fanba ka bana ka se ka dɔn a ka se ka furakɛ a fura ka se ka ɲini parce que ni bana bɛ la n'a dɔnna o furakɛli ka nɔgɔ. Donc an ka laɲini ye maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ ka se ka furakɛ en 100% o de y'an ka laɲini ye i tɛ se ka don jamana baara la k'a fɔ k'i b'i sen don jama baara la faso baara la k'a fɔ ko dɔw bɛ yen k'olu man kɛnɛ olu tɛ se ka fɛn k'u yɛrɛ ye e ma se ka wuli ka manifester k'i seko k'o la donc o la o ye baara min ni tɔw b'a jɛ donc inchallah an seko ye mun ye jamana in baara la hali n'a ma kɛ bana ye jamana développement fɛn fɛn mun bɛ se ka Mali lataa ɲɛfɛ an seko an'an damayira la an m'an seko kɛ inchallah. Maa minnu kɔni garisɛgɛ donna semansi ka nin sɛgɛsɛgɛli in na fufalaki yɛrɛ la olu y'u ka nisɔndiyakanw ta ka yira u tilala ka weleweledakan ta ka ɲɛsin malidenw bɛɛ lajɛlen kelen ma. Ala ye ne yɛrɛ garisɛgɛ don lajɛli la u y'an lajɛ tension y'an fan ani jabɛti y'an fan bon alhamdulillah an bɛ ala tanu a fila bɛɛ lajɛlen bɛ daraja min na bi a darajaw ka ɲi baden bɛɛ lajɛlen fana k'a faamu ko ɲuman kɛ ni min b'a sɔrɔ i kana kɛ la surtout ni dayɛlɛla k'a kɛ fisabilillahi ye n b'a jigin o ye dɛmɛba ye ka ɲɛsin sigida maaw ma ka ɲɛsin jamanadenw ma
jelita in nafa ka bon kosɛbɛ sabula ni jabɛti bila ni m'a dɔn n'i taara ka taa sérum dɔw kɛ i la a bɛ se ka kɛ sababu ye k'i lase saya ma mɔgɔ kɔni tɛ kisi saya ma sanga hadamaden i b'i seko de kɛ sababu la min bɛ kɛ sababu ye k'i tanga ni ala ka latigɛ na don min na kɔni o bɛ kɛ o la ni jelita nin filɛ nin bɛɛ kan ka kɛ a kɛra yan nɔ a kɛra yɔrɔ wɛrɛ bɛɛ kan ka jelita kɛ k'a dɔn i bɛ cogo min na jabɛti fara tension kan. I n'a fɔ an ka kumadɔnnaw bɛ a fɔ cogoya min na bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ an kana to kunpan na walasa k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ ni bana in kɔni banna walima n'a tanna an ka teliya an ka sɛgɛsɛgɛli fara an boloda la ni bana in kɔni yer'i la bilasiraliw na d'i ma walasa i bɛ se ka i ka ɲɛnamaya kɛ ni bana in ye cogoya min na k'a sɔrɔ a ma kɔlɔlɔ lase i ka ɲɛnamaya yɛrɛ ma an bɛ dugawu de kɛ ala ka semansi ka nin waleya ninnu kɔni caya an ka jamana kɔnɔna la. Nafolo jiginɛso min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma Kori banque baraka ale kɔni ye sirakura dayɛlɛ sirakura min bɛ tali kɛ nafolo yɛrɛ sɔrɔcogo la silamɛya yɛrɛ ka sira kan ni an b'a fɔ a ma financement islamique nin bɛna kɛ fisamanciyaba ye ka ɲɛsin an ka sɔrɔ yɛrɛ bosonbaw ma ka taa se julaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma min b'a to yɛrɛ bɛ se ka nafolo yɛrɛ juru ta cogo min na ka sɔrɔ kɔlɔlɔ kɔni ma bɔ a ko la walima a ma kɛ gɔrɔkɔ juru kɔni ye a bɛ fɔ min ma ko taux d'intérêt ka se ka o sɛbɛkɔrɔ jigi min b'a to nafolo min juru bɛ ta u fɛ musakaba kɔni kana d'a ka a sarali yɔrɔ yɛrɛ la nin kɔni bɛna kɛ waleya ɲumanba ye ka ɲɛsin an ka julaw yɛrɛ ma nin baara in bilara sen ka bi sɔgɔmada in na yɔrɔ min ni an b'a fɔ a ma ko chambre de commerce d'industrie du Mali olu ka lajɛrɛ kɛ so min yɛrɛ bɛ yen nɔ ni ala sɔnna ma sini an ka don kibaru la an na walawalali ba k'a la ni ala ka jɛ ye. I n'a fɔ an tun ye a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na bakurubaw la Mali ka lasigiden min bɛ Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko ambassadeur Amadu Sulale ale kɔni welela Mali yɛrɛ kiiri cilamɔgɔw fɛ ka na a ɲininka a dalakan na bari sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ olu y'a jira k'a fɔ sefa wari miliyari 1 miliyɔn 836 bɔɲɔnko olu kɔni donna siraw fɛ sira min ni a tun man ka don a fɛ cogo si la o kama wele bilara Amadu Sulale ma ka taa se maa min yɛrɛ bɛ wariko kɔɲɛw ɲɛnabɔ a yɛrɛ ka lasigidenso kofɔli yɛrɛ la Burkina Faso kaw yɛrɛ fɛ yen nɔ ɲinini minnu kɛra Sumuyatara fɛ a kisaw la an ka jɛ k'o lajɛ. An ka jamana cakɛbɔnasow bɛ yen nɔ n'u ka baara kɔni bɛnnen don ka tɛgɛ da yuruguyurugumaw ani kalabancimaa minnu b'an ka jamana maa ɲɛmaaya la n'an b'a fɔ o ma ko vérificateur général maw u y'a jira nin wagati laban in na k'a fɔ an ka Mali lasigidenw bɛ Burkina Faso kɔnɔna na ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Amadu Sulale k'a ye yuruguyurugu caman kɔni kɛ mun wari yɛrɛ bɛ taa jɔ fo sefa wari miliyari 1 miliyɔn 800 ani a kunkanfɛn na a hakilila jigila bureau du vérificateur général ma ɲɛmaakɔrɔ Sanba Ababi ale kun ye cɛsiri dɔw boloda wagati na k'a jira k'a fɔ Amadu Sulale maa dɔw mun ye yuruguyurugu caman kɛ an ka jamana kɔni tɔgɔ la Burkinakaw fɛ yen nɔ nka a ka cɛsiri o jaabi kɔni ma se ka don maa mun nalen don ale nɔna bila an bɛ dɔɔni mun na i n'a fɔ bi o fana wulila ni o cɛsiri kelen ye ni k'a tɛgɛ da Amadu Sulale kan ni miliyari 1 ani miliyɔn 800 na kunkanfɛn mun Amadu Sulale y'a yuruguyurugu an ka jamana kɔni tɔgɔ la ni ye a ta k'a lajɛ k'a kun y'a jira k'a fɔ a bɛna soba dɔ kɔni jɔ Burkinakaw fɛ yen nɔ Mali yɛrɛ lasigidenw tɔgɔ la ko wari taara jɔ fɔ miliyari 1 ani miliyɔn 300 bɔɲɔngo la a ye wari mun fana minɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ a bɛna baara dɔ kɛ n'a ye hali n'a sɔrɔ baara in kɔni si ma dɔ fɔlɔ o wariw taar'u jɔ fo sefa wari miliyɔn 225 ani a kunkanfɛ la Amadu Sulale a ka yuruguyurugu yɛrɛ kɔni senfɛ a ye sefa wari miliyɔn 7 ani 100 kɔni minɛ k'a fɔ a bɛna baarakɛminɛn dɔw kɔni san ni k'o bila ambassade kɔnɔ Burkinakaw fɛ yen nɔ o waleya ninnu si kɔni ma ye ko Amadu Sulale maa dɔ ye maa mun ni a kɔni kun bɛ taa mission na an ka jamana yɛrɛ kɔni tɔgɔ la sefa wari miliyɔn 9 ani a kunkanfɛ o de kun bɛ bila sen kan a ka taama kelen o taama kelen kun kɔrɔ wa mun ye sosara wari ye Amadu Sulale o taara jɔ fo sefa wari miliyɔn 11 ani a kunkanfɛ la ka fara o kan o k'olu kɔni bɛ taji mun kɔni san ni ka baara kɛ ni o ye Burkinakaw fɛ yen nɔ o taji wari o taara jɔ fo sefa wari miliyɔn 23 ani a kunkanfɛ la mun ye a yɛrɛ ka wari kontela kɔni n'an b'a fɔ ma ko comptable o yɛrɛ ka jateminɛw na wari mun bɛ Amadu Sulale ka jatew kɔni jɔ bɛ taa jɔ fo sefa wari miliyɔn 200 ani 25 la hali n'a sɔrɔ vérificateur général ta fo miliyari 1 ani miliyɔn 800 na ni jate n'a bɔɲɔngo caman o de bilalen don sen ka vérificateur général kɔni fɛ ni ka Amadu Sulale
ani a nɔfɛ mamulu jora ka an ka faso kɔni warta ni ka taa du Burkina kaw fɛ no n'ale n'a sɔrɔ dɔw kɔni bɛ Madrid an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'o bɛ tali kɛ Saka Sanogo la n'o yɛrɛ kun y'a ka agent comptable ye ale kɔni bolilen don ka taa a ɲɛma dogo mun ye Amadu Sulale ale kɔni bilala kiiribulon maa ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ kabini marisi kalo tile 2 tɛmɛnen kɔni kabini o don fɔ bi Amadu Sulale a kɔni bɛ taa ka segin la Mali ani Burkina cɛ yaasa a bɛ se ka kisi cogoya min na kaso kɔni ma hali n'a sɔrɔ la a ye yuruguyurugu caman kɛ wa maa dɔ Mamulu jɛlen yɛrɛ tɛ. Kunungo juma ni o bɛnna novembre kalo tile 13 ma kiiri kɔni jaabi bɔra ka ɲɛsin jatigɛwale kɛba maa 13 walima maa 14 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni tun ye kasara yɛrɛ ta k'anw ka jamana sɛgɛrɛ waati tɛmɛnenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ni Kɔnɔwari yɛrɛ dancɛ ka taa se Mali ni Burkina Faso yɛrɛ dancɛ ma nka maa 13 kofɔlen olu kɔni ma ye cogo si la maa 2 kɔni bɛ yen nɔ jalaki kɔni binna olu kan kosɛbɛ olu yɛrɛ tun bɛ kiiri yɛrɛ tigɛyɔrɔ la maa lakodɔnnenba o ye Sulemani Keyita ye ale min minɛna kabiri san 2016 yɛrɛ waati ninnu kɔni kaso daraw kun kaso min ye si yɛrɛ kaso ye wa maa tɔ 13 kofɔlen walima maa tɔ 12 kofɔlen ninnu olu kɔni ka si kaso yɛrɛ kiiri fana dar'u kan hali ni y'a sɔrɔ u yɛrɛ tun tɛ kiiri tigɛyɔrɔ yɛrɛ la Ali Kulubali ale ɲininen min kɛ a kisɛw kan an ka jɛ ko siraw lajɛ. Mali kunkanko kibariyaw la fɛn ye bamaci kuluba minnu bɛ Mali kɔnɔ n'u bɛ ka kɛlɛ kɛ diinɛ kɔni tɔgɔ la n'u b'u wele ko jadisiw a jirala k'a fɔ olu maa 15 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni kirila k'a jira k'a fɔ u n'a fa ni u b'a wele ko peine de mort a jirala k'a fɔ ko o de dala u kan wa a jirala k'a fɔ ko n'i ye kirikɛla ninnu jateminɛ maa minnu kirila fɛn ye jadisi ninnu n'o ye minnu bɛ kɛlɛla diinɛ ko ta nasira fɛ fɛn ye a jirala k'a fɔ o maa kelen ko o kɔni ye Sulemani Keyita ye wa maa minnu ye Sulemani Keyita kɔni ye a dotɔla fɛn ye kiiribulo kɔnɔ olu y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ ko maa min kun don ko fini jɛma de kun b'a la kunsigi ko o bɛɛ lajɛlen kɔni kun ɲamɲamlen don a kunna wa a jirala fana k'a fɔ Sulemani Keyita a ɲinigalen k'a jira k'a fɔ ko fɛn ye terrorisé ko bamaci kulu don a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni kun tɛ dansago wɛrɛ kɛbaa ye waati bamaci kulu ye nka ale kun ye jadisi de ye a y'a jira fana k'a fɔ ko san 2013 waati ka to fɛn ye a ka kiiri waati a y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye ale kɔni wulikajɔ kɛ ka se ka kɛlɛ kɔni kɛ alisilamaya tɔgɔ kɔnɔ ani cɛkulu minnu bɛ yen n'u b'u wele ko des islamistes du groupe Ansar Dine ni o ye Yad Agali ka maaw kɔni ye a y'a jira k'a fɔ ko ale ye kɛlɛ kɛ olu kɔni fɛ wa a y'a jira fana k'a fɔ bɛnganiba min kɔni kɛla ka ɲɛsin Mali wolomasiri tabaw ma kɛrɛnkɛrɛnɲɛna kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko ale se yela o bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na ni o kɔni kɛla sababu ye Faransi wolomasiri tabaw ni o taala dɛmɛ don Mali wolomasiri tabaw kɔni ma Sulemani Keyita a jirala k'a fɔ ko o kɛlɛ kɛlen ka ban ko a sɔrɔla ka kɛ fɛn ye combattant dɔ kɔni ye fɛn ye diinɛ kanagɛlɛ tigilamɔgɔw kɔni fɛ Mali worodugu yanfan kɔni kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko olu ka kɛlɛ kun bɛ ka kɛ Mali worodugu yanfan kun kɔnɔna na fɛn ye Mali ani jamana 3 bɔɲɔgɔnko o dancɛ kɔnɔ na Mali Burkina fo ka taa se Kɔnɔwari ani Niger jamana bɛɛ lajɛlen kɔni ma o de hukumu kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko olu hakilila kun ti dɔwɛrɛ kɔni ye o ye de ye fɛn ye ka se ka u ka hakilila ka a sinsin ni yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen la jamana worodugu yanfan kɔni na ani ka denmisɛnnin masinaw ka se ka olu kɔni ta ka fara u kan ka se ka maramafɛnw d'u ma u ka se ka fɛn ye u ka hakililaw ka se ka u kɔni sankɔrɔta o yɔrɔ la cogoya min na o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ Sulemani Keyita a bɛ ka kiiri kuma min a nɔfɛmaa 2 ni o yɛrɛ ye Burkina jamanaden 2 ye ko olu fana kɔni kun bɛ ka kiiri wa a jirala k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun ye dansago wale kɛbaw ye diinɛ kanagɛlɛ tigilamaw don olu fana kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don ko olu ye maa caman kɔni fa Mali ani Kɔnɔwari dancɛ fo ka taa se Burkina yɛrɛ dancɛ kɔnɔ na o de hukumu kɔnɔ kiiribulo tigilamaw kɔni ye u jalaki k'a jira k'a fɔ ko dansago wale kɛbaw don u ye maramafɛn fana ta ka sɔrɔ sariya ma jɛn ni o ye wa u ye adamadenw fana kɔni ni bɔrɔntɔ o de hukumu kɔnɔna na maa kofɔlɔ ninnu u kɔni jalakila k'a jira k'a fɔ ko u n'a fa ni u b'a wele ko condamné à mort kɔfɛ a jirala k'a fɔ maa 12 wɛrɛ bɛ yen ko olu fana kɔni jalakila ani k'o kiiri mɛn k'a sɔrɔ olu kɔni kun tɛ kiiribulo kɔnɔ na ni nazaraw b'a wele ko condamnation par contumace ko olu kun tɛ yen nka o fana kɔni jalakila k'a jira k'a fɔ k'u kiiri ko o fana kɔni n'a faden o de hukumu kɔnɔ fɛn ma ɲininkali dɔw kɔni bɛ ka sɛmɛ k'a jira k'a fɔ maa 12 minnu bɛ yen ni olu fana kɔni kiirila k'a sɔrɔ u tɛ yen ko yala maa minnu don ko yala o sala de wa walima maa minnu don u bɔla kaso la ka boli de wa walima fɛn ye Mali ɲɛmaw ye bamaci kuluba minnu bila waati tɛmɛlen ninnu kɔnɔ na ko yala u bilala olu de fɛ wa. Farafina kibaruyaw ka taa se diɲɛ fantɔ bɛɛ lajɛlen ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Libi jamana kan maa minnu bɛ kɛlɛ kɛ sara la ni a bɛ f'o ma ko mercenaire n'u caman kɔni bɛ Libi jamana kan e ko bɛnkan sɛbɛn o ma tɛgɛ nɔ bila Libi yɛrɛ faamaw ani ni maakofɔlaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ de farafina kibaruyaw ka taa se diɲɛ fantɔw ma an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Éthiopie kunnafoniw na
u ka jamana siya min ni o be wele ko ethnie amra siya woloma kɛlɛ dɔw talen bɛ ka olu sɛgɛrɛ ni o kɛra sababu ye o kɛlen bɛ ka tɛgɛ kɛ maa caman kan tigire dugu la. Diɲɛ seliginani tɔnba o ni ka jateminɛw kɔnɔna la olu y'a jira k'a fɔ ko ni damasigi ni ɲɔgɔn samasama waleya in na joona ko o na kɛ sababu ye ko ka sira dɔ ta sira min ni a bɛ maa jɔrɔ kun bɔ ko sababuya kɛ ko a na kɛ fatuli caman bɛ se ka bɔ a la tiɲɛniw fo ka taa se ni maa da caman bɛ yen nɔ minnu ni olu bɛ se k'u sigiyɔrɔ bila a ko la. O kɔfɛ jɛkulu caman bɛ yen nɔ minnu ni olu ye ONG dɔw ye minnu ni olu bɛ kɛlɛ ye maa minnu bɔ u sigiyɔrɔ la ka taga ni olu bɛ olu ka koɲɛw la kɔlɔsi olu y'a jira k'a fɔ ko nin wagati laban ninnu na ko ɲɔgɔn samasama yɛrɛ ko fanga bonyana kosɛbɛ tigire o de la ko fɛn bɛ tali kɛ Ethiopie yɛrɛ ɲɛmaaw la ko olu kɔni ye jalaki ta ka bin tigire yɛrɛ kan k'a jira k'a fɔ ko ka bɔ juma su la ka don sibiri la k'i bɛna ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye marifacikanw ye ko o bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min ni o bɛ wele ko Hamra ni o fana ye marabolo dɔ ye ko a bɛ taa se tile 11 bɔɲɔgɔnko ma min ye ɲɔgɔn samasama ye o bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tigire yɛrɛ province kɔnɔna la ni o yɛrɛ bɛ u ka jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla la maa minnu ni olu ye jateminɛlikɛlaw ye minnu ni olu bɛ jateminɛli kɛ kɛlɛbaw natɔ kan olu y'a jira k'a fɔ ko nin ko ninnu kɔni bɛ ka taa cogoya min na ko olu tɛna sigi cogoya si la k'u bolo fila da u sen kan kasɔrɔ u ma wuli ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye hakilila jiginna a jirala k'a fɔ ko mɛ kalo wagati la ko fɛn min kɔni ye nimatɔrɔya waleya dɔw ye ko o taara ka kadarakaw sɛgɛrɛ nka ko u y'a jira k'a fɔ ko n'i y'o waleya fɛnɛ jateminɛ k'a lajɛ ko min bɛ tali kɛ dugu min bɛ wele ko Tigire ko o y'olu fɛnɛ ka kɛlɛcɛw yɛrɛ nɔ ye min ye nin ma wulilen ninnu dɔw ye ka bɔ u sigiyɔrɔ la a jirala k'a fɔ ko olu kɔni dɔw b'u kunda Sudan jamana kan ni u bɛ tɛmɛ yen fɛ ko min bɛ tali kɛ nimatɔrɔya waleyaw la dantɛmɛ waleyaw ko bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka a kɛ ka siya ninnu dɔw sɛgɛrɛ ani minnu ye jamana kɔnɔden gansan dɔw ye ni olu yɛrɛ ni bɛ ka siran kɛlɛ ɲɛ o de la diɲɛ seliginani tɔnba ko k'olu tɛna sigi cogoya si la ko ka ni ɲɔgɔn samasama ni mankan waleya ninnu lajɛ ko sababuya kɛ ko a bɛ se ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ni yɛrɛ bɔta bɛ tiɲɛ o de hukumu kɔnɔna la u tɛmɛra u ka maa ka sira fɛ maa min ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Michel Bachelet ni ale ye haut commissaire aux droits de l'homme ye ni o bɛ tali kɛ maaw ka adamadenya hakɛw yɛrɛ sabatili kɔɲɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni olu bɛ kɛ dantɛmɛwalew ye kɛlɛkɛyɔrɔw la. Libikaw fɛ yen nɔ u ka finitigila ka jɛkulu min bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko commission militaire mixte libyenne 5+5 a jirala k'a fɔ ko alamisado ko olu ka ɲɔgɔnyew kun cɛra ɲɔgɔnye min ni o kɛra ka bɛn ni novembre kalo tile 12 ye ko nin kɛra ereyɔnba ye min kabi bolonɔbila kɛra sɛbɛn min ni o bɛ tali kɛ kɛlɛbaw na Genève octobre kalo tile 23 san 2020 wagati la ko ni ɲɔgɔnna kɔni tun ma kɛ u bara fɔlɔ. O kɔnɔna la ko u ka ɲɔgɔnyeba fila minnu kɛra ko u kɔni jaabi nana kɛ ko bɛnkan kɛra bɛnkan min ni o bɛ tali kɛ u bɛɛ bɛnna kan kelen kan k'a fɔ ko maa minnu ni olu ye marifatigiw ye fo ka taa se kɛlɛcɛ minnu ni olu bɔlen don kɔkannaw la ka na u fɛ yen nɔ ko danga sigi olu bɛɛ ka baaraw la ka bɛn ni janvier kalo tile 23 san 2021 natɔ ye. Ko kibaruya in bɔra diɲɛ seliginani tɔnba ka lasigiden min ni o bɛ libikaw fɛ yen nɔ ale de ye nin ɲɛfɔli ninnu kɛ ɲɔgɔn ye dɔ sen fɛ a jirala k'a fɔ ko bɛnkan min tɛmɛna fan fila maaw ni ɲɔgɔn cɛ sirte ni o kɛra ka kɛ ni octobre kalo tile 10 ka taa a kuncɛ a tile 12 la ko maa minnu ni olu ye marifatigiw ye ko olu ka baara fɔlɔ bɛ kɛ ko fɛɛrɛ sugu bɛ na kɛ yaasa ka se ka olu yɛrɛ gɛn ka bɔ sirti yɛrɛ fanfɛla bɛɛ lajɛlen na o kɔfɛ ko fara ɲɔgɔn kan bɛ kɛ o marifatigi kulu ko fɔlen ninnu fɛ Tripoli fo ka taa se Benghazi ma ko o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna bali ko o kɔfɛ ko u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'u gɛn pewu ka bɔ Libi yɛrɛ dugukolo kan ko sababuya kɛ ko camancɛ fanga min ni o bɛna kɛ u fɛ yen nɔ ko o ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɔɲɔw bɛna taa ɲɛnabɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sirti dugu kɔnɔna de la fo ka taa fɔ ko u ka camancɛ fanga o wagati tɛmɛna. Faransi kunnafoni na jumado novembre kalo tile 13 san 2020 olu ye ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ bamaci waleya kuluba min ni olu yɛrɛ sinsinna kosɛbɛ Mali jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla la u y'a jira k'a fɔ ko force Barkhane maaw ko olu kɔni sera ka tɛgɛ kɛ o bamaci waleya maaw ka maa ɲɛmaa dɔ la n'i y'o makofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ hakilila jiginna a jirala k'a fɔ ko san laban ninnu na ko bamaci waleya fɛn o fɛn kɔni kɛra Mali yɛrɛ kɔrɔnfɛ ɲafan fɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko ninnu kɔni tɔgɔ tun
be a bɛɛ lajɛlen na. O de la Faransi minisiri min sigilen bɛ finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔya la ni a tɔgɔ ye Florence Parly ale ye foli kɛ kosɛbɛ ka ni hakilina ɲuman min ni o kɛra sababu ye ka ni makofɔlen minɛ a y'o hakilina in fo k'a jira k'a fɔ ko i bɛna ye k'a fɔ ko fɛɛrɛ camanbaw de sigira sen kan fɛɛrɛ minnu ni olu ye tali kɛ ka pankurun dɔw lawuli ni olu ye hélicoptère ye fo ka taa se duguma ɲinininw na ni o de nana kɛ sababu ye Ba Aga Musa tɛgɛ kɛra ale kan ni banbancikulu min kɛnbɛ k'a tɔgɔ da ko groupe de soutien à l'islam et des musulmans JESIM hakilila jiginna jirala k'a fɔ ko Ba Aga Musa ko san 2012 wagati la ko ale de kɔni ye waleya caman kɛ Mali kɔnfɛla la ni min bɛ tali kɛ Mali rébellion na ko a sinsinbaga caman ye ale ye ni o ye Iyada Agali ye nga u nana ni jɛkulu kofɔlen tagalen ɲɛfɛ k'a tɔgɔ kɛ JESIM ye u ni Al-Qaeda maaw faralen ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Maghreb Islamic AQMI fo ka taa se banbancikulu wɛrɛw ma. Iran kunnafoniw na banbancijɛkulu min ni o bɛ wele ko Al-Qaeda a jirala k'a fɔ ko olu ka kɛlɛcɛ n'u ka banbanci ma jolenba ma filanan ni a yɛrɛ tun bɛ wele ko Abdullah Ahmed Abdullah ni san 1998 wagati la ale kɔni jalakira ni kiri tun bɛ k'a nɔfɛ gɛn ko sababuya kɛ ko a sera waliya dɔ la waliya minnu ni olu bɛ tali kɛ ka taa bɔm don lamɛnnikɛnw ka ambasadi 2 la farafinna ni makofɔlen kɔni fagara Irankaw fɛ yen nɔ ka bɛn ni utukalo tɛmɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɛra Israɛlɛnw ka kɛlɛcɛ dɔw fɛ ni États-Unis yɛrɛ ka yamaruya ye nin kibaruya ninnu lasera jumadon novembre kalo tile 13 kunnafoni laseyɔrɔ min ni o bɛ wele ko New York Times ni olu bɛ ɲɛfɔli kɛ ko in bɛɛ lajɛlen kan. O la min bɛ tali kɛ nin kibaruya kofɔlen laseli la maa caman y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ka jate la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko fɛn min bɛ tali kɛ Teheran fanfɛla la ko ni kɔni ye kibaruya labɛnnen ye k'a lase maaw ma. Ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso minnu dalajɛ ka di an ma ka foli ani tanni k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na aw minnu sigilen filɛ ka tele ɲɛta lajɛ halisa ka wele da malika yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka ɲɛsin Bamakɔ sigida sabanan k'i min bɛ yen nɔ i n'a fɔ kunungo a ye jaw lajɛ cogo min na kasara kɔni nin sigida kofɔlen yɛrɛ sɔrɔ ni o ye Ɲɔmiranbugu ye k'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ dɛmɛ kɔni ka ta ka nin yɔrɔ kofɔlen sɛgɛrɛ min b'a to degun min filɛ ka u sɔrɔ n'o ye tasuma kasara ye a degun yɛrɛ bɛ se ka fo o la cogo min na k'a ɲini masa Aramani fɛ basigi ani kolosuma Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ Ala k'a sini degubaro kɛnɛ yira an na.